An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye awiri kalo tile 10 san 2026 an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Manden minnu bɛ kɔkan minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ diɲɛ fan o fan k'u bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲankuma. An ka bi sɔgɔmada na kibaruya bɛna taa n'an yɔrɔ minnu na o ye Kidalikaw fɛ ye. Wolomasiri taba dɔw ka jɔnjɔn dira u ma min ye Sikasokaw fɛ yen. Baarakɛminɛn dira sɛnɛkɛlaw ma Segu, Sikaso ani San yaasa samiya nata bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na. Ekɔli karamɔgɔ ka jɛkulu bɛ yen n'o ye syndicat signataire de 15 octobre ye olu y'a jira sa ko fɔɲɔgɔnkɔ kɔni b'u ni ekɔli karamɔgɔw ka kalan minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ maa dɔw bilara ka taa yɔrɔ dɔw la saragana ma kɛ olu ye. Jɛya wale Kayikaw fɛ yen o sigira sen kan yaasa cogo min na Kayi bɛ se ka saniya cogo min. Mayinakaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na yaasa cɛncɛn sɔngɔ o kana yɛlɛ Mayina kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka kiiri bunakun kan sa dɔw ka kiiri kɛra kununko nka kelen bɛ ale ma ye kɛnɛ kan. Maa 7 o de wulila bɔgɔ jeninen kan 3 o ye sɔrɔsilakaw ye o ko hukumu kɔnɔna na. Kɛnɛya ko ta nasira fɛ kununko tun ye kɛnɛya tɔgɔla don ye minisiriw yɛrɛ taara u bila 2 de la Mamadu Konate kɔnɔna na. Dɔgɔnɔw olu ka seko ni dɔnko dɔ bɛ san 60 ale bɛ sigi sen kan yaasa ka ɲɛbila baara kɛ minisiri Mamu Dafe ale ye jɛkulu min sigi sen kan olu ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ. Sinumanko fana ta nasira la sa Maya ale ni Mali Jaw ka se k'olu sigi sen kan Mamu Dafe y'o ɲɔgɔn ye fana kɛ. Nin ye an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna mun walawala bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Falaye Keyita ale bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔbɔta sɔrɔ a la cogo min. Laseliw o bɛ k'aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Tarawele fɛ. Falaye an ka jamana kɔnɔna na min ye sobinko ye a bɔra dogo la sabula nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ sobin kɔni kɛra suko ani dugujɛ ye. Fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan so jɔliko ta nasira fɛ so matarafaliko ta nasira fɛ so baarakɛcogo ta nasira fɛ a yera k'a fɔ k'a daminɛ san 2000 ale ni 13 san na so mun binna Amudalayi ACI kɔnɔ maa si tɛ se ka hakɛ fɔ. O la sa nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ kɛra so bin min ye o kɛra marisi kalo tɛmɛnen tile 22 so dɔ n'o ye sankanso 4 ye o firila Sogonikɔkaw olu fɛ yen. Baara in a kɛlen maa caman y'i ka kibaruya di a la maa caman y'i ka fɛɛrɛw fɔ a la bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka barokɛyɔrɔ la min ye mobili kɔnɔnaw la ye. Mali kunnafoni di gafe soba n'o ye lesɔri ye ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka bɔli laban ninnu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ nin waleya mun filɛ sen na nin ye an yɛrɛ sen bɛ a la baarakɛlaw sen bɛ a la sɛbɛn minnu bɛ maaw la ko dɔn o fana k'o sen bɛ a la. O la sa min ye lesɔri ye ale kɔni ye kuma di maaw ma nka yan'o cɛ jɛkulu min yɛrɛ bɛ n'o ye sojɔlaw ka tɔn jɛkulu ye n'o ye architecte ka tɔn ye Mali architecte olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya mun kɔni kɛra ko jɔnko ala ko baara ma kɛ a kɛcogo la. U ka bataki kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara kan ka kɛ ni baara ɲɛdɔn min ye lakɔlɔsili min kan ka kɛ sojɔyɔrɔw la fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ ka sigi sen kan sɛbɛn minnu bɛ yen n'o olu bɛ di ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko ka yamaruya kɛ ka so jɔ yɔrɔw la ko nin si dafalen tɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na. O la sa u y'a yira sa yaasa lakana ka se ka sabati maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛbɛnw bɔ ka di maaw ma a kana kɛ sɛbɛn ye ten dɔrɔn i b'a bɔ k'a di ten k'a sɔrɔ daluya gɛlɛnma k'ale ma taa yɔrɔ lajɛ. Yɔrɔ bin kasara kɔlɔlɔ ka bon yɔrɔ bɛ di cogo minnu na maa minnu ma u ka se ka baaraw kɛ olu ka jateminɛ na falen ni yɛlɛma kan ka don baara caman na an ka jamana kɔnɔ sabula min ye so bin ye a kɔlɔlɔ o barika ka bon kosɛbɛ. So min bɛ kuma min o b'a sɔrɔ sotigi yɛrɛ namisi wasalen don a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko so bɛ ka taa so sira ɲuman fɛ. O de la lesɔri maaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka kuma di Seydou Kante ma ale ye kalanfa ye kalanso min tɔgɔ la Abdramane Baba Ture la n'an bɛ lajɛlen b'a wele ko ENI yen kɔni min ye sojɔ kalanw bɛ kɛ yen cɛ min yɛrɛ kɔni n'u b'a wele ko sojɔ karamɔgɔ u ye ale ɲininka a ko bi ko min ye degun yɛrɛ fanba ye an ka sojɔw la kosɛbɛ o ye so kan ka jɔ hukumu kɔnɔna na anw tɛ olu matarafa. So bɛ jɔ dugukolo min fɔlɔ kan o dugukolo bɛ lajɛ i b'a fɛ ka so hakɛ min jɔ
b'a fɛ ka baara min kɛ dugukolo bɛ s'a kɔrɔ wa a bɔgɔ bɛ s'a kɔrɔ wa cɛncɛn su don wa bɔgɔ su don wa k'o bɛɛ kan ka jateminɛ o kɔfɛ minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ don so la maaw kan ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ Kante kɛ n'o ye Seydou Kante e ni ekɔli karamɔgɔ a ko sa ko fɛn caman de bɛ yen bi an y'olu kɛ bolo kɔfɛ fɔ ye so jɔyɔrɔw o y'ala degun fɔlɔ ye wa min ye sojɔ yɛrɛ fana bɛ ka kɛ cogo min na bi Bamakɔ bɛ ka walankata ka taa fɛ fan bɛɛ lajɛlen kɛlen don sojɔyɔrɔ ye lakɔlɔsili o ka gɛlɛ a la ale ko sa n'i ye dugukolo bɔ yen maa mun bɛ yen n'i kan ka olu ta olu kan ka na i ka baara kɛ olu kan ka kɛ fana baara in dɔnbaa jɔnjɔn ye so sugu min bɛna n'a jɔ maa hakɛ min kan ka baara k'a la lakɔlɔsili min kan ka kɛ ko n'o m'a sɔrɔ dɔrɔn ko majɛ bɛ ye ko la min ye maa mafalen ye a y'a yira fana k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'o ye cɛncɛn ye o ye siman ye o ye nɛgɛ ye beton sigiw ni fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen n'a dɔnbaa kɛrɛnkɛrɛnw de don kɔfarajiw bɛ sigi cogo min beton bɛ don cogo min fo ka taa se dugukolo yɛrɛ senni ni supasuma ninnu sigili sen kan ko nin bɛɛ lajɛlen ye hakɛw de bɛ kɛ a la n'olu hakɛw ma dafa n'u ma ɲɔgɔn sɔrɔ so bɛ bi wa o ye diyagoya ye a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ɲɛmaw kan ka falen don ko la bi dugu bɛ ka bonya yɛlɛmaniw bɛ ka kɛ yaasa so ka se ka jɔ ka ɲɛ fana ka se ka so kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye maaw ka se ka nimisiwasa sɔrɔ a la an ka sɔn min ma an kana sɔn sojɔ fu ma sojɔ fu ye mun ye n ye wari sɔrɔ se bɛ n ye n wulila bɔlaw nana n ye sojɔ fu ye mun ye n ye n teribaw wele n limanaw wele n yɛrɛ kɛrɛfɛmaw n bɛ maa minnu dɔn k'olu bɛ sojɔ ko dɔn n ye n ka so ta ka di olu ma u bɛ beton dɔn wa u bɛ siman dɔn wa u bɛ nin dɔn wa o ye sojɔ fu ye sojɔ fu ye mun ye fana karisa ta kɛra ta a ye n ta kɛ o ɲɔgɔn ko ye e ka dugukolo bɛ s'a kɔrɔ wa a tɛ s'a kɔrɔ wa minɛn minnu b'i bolo masɔn minnu b'i bolo manɛfuru minnu b'i bolo baarakɛla minnu b'i bolo hali u sara cogo k'o bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ bi kuma tɛ so min binna u k'u tɛ se ka kuma o kan kosɛbɛ sabula sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na nka olu kɔni sago ye k'a ta o so bin na fo ka na sisan fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ ɲɛmaaw ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ sabula n'u ma ɲɛfɔli kɛ degun bɛ to yen ten gɛlɛya bɛ to yen ten wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye bi so de bi jɔ su ani tile wa so bɛ firi su ani tile ɲaŋini tɛ yen ɲɛfɔli tɛ yen maaw tɛ bɔ foyi kalama a ko kɛra cogo di ko o de ye baara yɛrɛ la jugumanba yɛrɛ ye sojɔ karamɔgɔw ye min ɲini o ye ɲɛmaaw ka sɔn bɛɛ kana kɛ sojɔra ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ architecte ka tɔn bolo o ka fara jamana ta kan wa papiye minnu fana bɛ maaw yamaruya ka taa sojɔ kɛ n'o ma falen ni yɛlɛma ma don la ni ko ma ta ba la ka ɲɛ kosɛbɛ sojɔba min bɛ bamakɔ kɔnɔ nin ye an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko degun bɛna na y'a la hali ni so ma bin u jɔlen don yɔrɔ minnu na u supasumaw bɛ pɛrɛn koko pɛrɛnw bɛ ye ko hali n'i bɛ so kɔnɔ n'i y'i ka so jateminɛ n'i ye koko pɛrɛnnen ye o kɔrɔ ko supasuma o jiginnen don ji sigiyɔrɔ dɔ don walima ji ye fɛn dɔ kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ an bolo yan'an ka fɔ an bɛ sojɔ kɛ wa ko sojɔ tɛ kunfɛ ko ye kalan de don dɔnni de don anw dun kɛlen don bi ka fɛn caman kɛ bolo kɔfɛ ko ye karisa wuli ka na i ka na an ka so jɔ karisa wuli ka na i ka na nin kɛ ko a kɔlɔlɔntan tɛ kuma tɛ bi bi in na bamakɔ yɛrɛ kɛlen don sojɔ yɔrɔba caman ye wa masɔnw ni baarakɛla fɛn minnu fana bɛ yen a fala ye ko maa fununen kɔni maa fununen kɔnɔta sɔrɔ man di dɛ o la sa sɔgɔmada in na nin ye kado ye ka di i terikɛ minisiri ma n'o ye Imran Ture ye sabula dugukolo ni sojɔ ko b'ale bolo wa fan dɔ fana fɛ fana fala ye an yɛrɛ fana bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira parce que fɛn caman bɛ yen bi a ka di anw ye nka a ka ɲi an ma wa f'an k'o de ɲini k'o fana dɔn nin y'an ka kado ye ka di minisiri min bɛ dugukolo ko ni so ko ni maanifin ka ko kunna yaasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka kɛ ni nin ko in ye a kɔlɔlɔ ka se ka dɔn wa maaw y'a ɲini fana k'a fɔ ko so min binna u k'u jija cogoya sugu bɛɛ la sabula Sidi Keyita n'ale ye ingénieur ye ale ko ko misaliw de ka ɲi fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan yaasa cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na cogo min na nin ko n'a ɲɔgɔnnaw ala bɛ se ka an kisi a ma cogo min na fala n'an bɔra yen an bɛ taa wolomasiri tabaw ka gun kan wolomasiri tabaw ka gun kan bi sɔgɔmada la an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen Kidal min ye kan filanan kɔnɔna na n'o ye minisuma ka kan kɔrɔ ye sabula yele kan de ye kan fɔlɔ ale bɛ dugu kɔnɔ a bɛ fɔ ale ma ko kan Jenerali Abdulaye Sumare o de ye Mali kan fɔlɔ ale bɛ Kuluju o kɛrɛfɛla la dugu yɛrɛ kɔnɔ nka min ye kan de ye o ye minisuma tun bɛ kan min kɔnɔ na o ye Mali ka kan filanan ye Kidal dugu kɔnɔ baara in kɛra sabula min ye Kidal yɛrɛ wolomasiri tabaw sigilen don yɔrɔ min na a bɛ fɔ ma sa ko Mali ka wolomasiri tabaw ka bolofara 7nan a ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi o ye Colonel Atayɛri Mayiga ye ale yɛrɛ ni Gamu bɔra kɔsɛbɛ na munumunu salo la yaasa sa ka se ka jɔnjɔnden kɛ wolomasiri tabaw kɔni a dɔw kɔni jɔnjɔn sɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔw kɔni tun ta ye
jalakura sɔrɔli ye min ye jalakura maa 13 o de ye jɔnjɔn sɔrɔ Kidali marabolo kɔnɔna na a maa 13 bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri taba ye nka n'i ye 13 in ta k'a lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko min ye 7 ye 7 bɛ a la olu kɔni ye jalakuraw sɔrɔ 4 olu ta kɛra décoration ye min ye baara in ye a kɛra wolomasiri taba ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ɲinina maa minnu fɛ sa n'u ye jala sɔrɔ minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ jamana yɔrɔ wulikajɔ ni cɛsiriw ka dɔ fara u ka faso kanuni ale ni baaraw kɛcogo ɲuman yaasa jamana ye danaya min d'u kan u ka se ka a minɛnw bɛɛ lajɛlen fa ka baaraw kɛ ka ɲɛ jamana kɔnɔna na wolomasiri taba ka kiiritigɛyɔrɔ la fala ye Dasalamakaw fɛ yen maa 7 olu kun welilen don bɔgɔ jeninen kan min ye tribunal militaire ye sa ale y'o kiiri baara kɛ nkalon tile 7 u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛn min tun b'u bolo o kun ye sɛbɛn 3 de tun b'u bolo sɛbɛn 3 in na sa maa 7 de kɔni kun tɔgɔ bɛ a la dugudenw olu tun ye 4 ye sɔrɔdasiw olu tun ye 3 ye Asana Dolo n'o ye magistrat ye sa ni ale yɛrɛ bɛ kiiritigɛ bɔ mun na ye a n'a jɛɲɔgɔn wɛrɛ olu ye baara in kɛ sɔrɔdasi 3 minnu tun bɛ yen sa olu ka sɛbɛn kɔni fɔlɔ tun ye min ye maa dɔ bɛ sɔrɔdasiw fɛ yen ale kɔni ye sɔrɔdasiya hakɛ bɛɛ lajɛlen sɔsɔ bɛnkan minnu kɛra k'olu sɔsɔ min ye sonyɛni ye k'o fana kɛ filanan o kun ta bɛ tali kɛ mun na ka marifa suɲɛ kɛlɛkɛ marifa ka taa o feere maaw ma wa min ye sɔrɔdasiya hakɛw ye fana k'olu fana sɔsɔ maa 3nan kun ta ye min ye o ye ka gosili kɛ ka nɛnini kɛ ka ta ka ɲɛsin a ka ɲɛmaaw ma min ye sɔrɔdasiya ɲɛmaaya sɔrɔdasiya yɛrɛ sigilen don bugu minnu kan sa k'o fana sɔsɔ maa fɔlɔ min bɛ yen n'o ka kiiri kɔni kɛra o kɛra kaporal Musa Sira ye ale yɛrɛ ye garde national maa ye sigiyɔrɔ 42 min bɛ wolomasiri taba bolo wulikajɔ teliman hukumu kɔnɔna na Tomiyankaw fɛ san mara la ale tun bɛ yen nka gardiw olu ka finitigiw olu ka sariya ko ɲɛmaa de nana ale bilasira ale jɔyɔrɔ la n'o ye Yeya Adjoa ko ye a yirala sa k'a fɔ ko maa fɔlen kɔni a ye kɛlɛkɛ marifa suɲɛ min ye sɔrɔdasiya sariyaw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko marifa 2 a y'o de suɲɛ ani a kisɛw min ye marifa ninnu ye a taar'u feere donsow ma jelikaw olu fɛ yen a ye dɔ feere 100,000 n'o ye 500,000 francs ye a dɔ feere 50,000 n'o ye 250,000 francs ye wa nin feereli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa tribunal y'a yira sa k'a fɔ ko a nɔ minɛna san 5 kaso datugulen ko a kan k'o kɛ wa mandat fana bilalen a nɔfɛ k'a minɛ ka na n'a ye yaasa a ka kiiri o kɔfɛ a bɛ se ka bila kaso la cogo min sɛbɛn 2nan min tun b'u bolo sa o bɛ tali kɛ maréchal de logis Jean-Marie Sangare la ale ye gendarme ye min tun bɛ Mali wolomasiri tabaw ka sigiyɔrɔ 4nan kɔnɔna na a nɔ minɛna sabula k'a ye marifa suɲɛ sɔrɔdasiya hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wa fana ka i sigiyɔrɔ bila ka boli ka taa nka kofɔlen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a nɔ minɛna wa min ye san 3 kaso a kan ka o datugulen kɛ Bamakɔ ale kɔnɔna na yan 3nan min tun bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi ye o ma ye kɛnɛ kan a yebaliya o m'a to kiiri ma bali ka kɛ sabula kiiri kɛra ɲangini min kan ka d'a kun u y'o fɔ n'o ye capitaine Alu Sinayogo ye ale ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na sa ka kɛ ni baarakɛlaw ye n'ale yɛrɛ ye procureur ka substitut ye a ko sɔrɔdasiw kan k'a dɔn bi k'a fɔ kɔliya minnu filɛ nin k'a fɔ ko u bɛ ka nɔ minɛ o la kumasulu ko don maloya ko don sabula olu man ka sɔn fiyewu sɔrɔdasiya baara yɛrɛ bɛ min ɲini sɔrɔdasiya yɛrɛ bɛ fɛn minnu fɔ u kan ka to o hukumu kɔnɔna na wa min ye sɔrɔdasiw ɲɛmaaw ye u b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara ɲɛfɔli kan u ka wulikajɔ kɛ jo sariya lafasa labatolu baara u k'olu fana sigi sen kan min ye sɔrɔdasiw ka sariya kɔni ye o bɛ yen ni maa ma kɔni ye sira bila bere u bɛna gosi kun kiiri ale bunakun kan ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka kiiri bulon kɔnɔna ye fala n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na n ko ekɔli karamɔgɔ ka tɔn n'o ye sinɛnsi maaw ye min sigira sen kan octobre kalo tile 15 san 2016 u y'a yira sa ko minisiri min bɛ kalanko kunna ko ale kɔni ye bataki bɔ bataki min bɔra avril kalo tile 2 k'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ye yamaruya di académie directeur ma sa olu ka tile 15 kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye licence tigiw ye k'olu bɔ pewu ekɔlisow la k'u bila ka taa fan wɛrɛw fɛ o la sa min ye synergie maaw ye u ko k'olu yɛrɛ kibaruya in bɛ bɔlɔlɔ sira de fɛ ko k'a sɔrɔ bolo ni ɲɔgɔnma b'u ni minisiri so ni ɲɔgɔn cɛ a man ka sɔn fiyewu ka nin waleya ninnu kɛ k'a sɔrɔ a ma sarankanani kɛ olu la Usman Almudu ni ale y'o ka kuma laselen ale y'a yira sa k'a fɔ ko kabini fɛɛrɛ sigira sen kan gouvernement ni baarakɛlaw bɛ se ka kuma hakɛ min kɔnɔna na n'o ye parti social ye olu m'o sɔsɔ don kelen nka olu b'a fɛ sa ɲɛfɔli ka k'u ye sabula jɛkulu minnu sigira n'a ye baara kɛ baara jaabi kɛra mun ye yanni académie directeur ka wuli ka nin kɛ u y'a yira sa ko ni ko ma ɲɛnabɔ ni jaabi ma d'u ma avril kalo tile 14 u nana jɛrɛ belebeleba kɛ jɛrɛ in kɔnɔna na bɛn m'a kɛ min kan u nana o lawaleya bananbakaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ npogotigiw ka kalanko la min ye académie maaw ye ani kulukorukaw olu kɔni wulila sa ka se bananba
Afrika tile segi mbogo tigiw ka kalan bɛ se ka kɛ cogo min na fɛɛrɛ ka sigi sen kan u bɛɛ kana bɔ ka taa don furu la u ka kalan fana kɛ sabula kalan o de bɛ maa ŋunafan ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko dugudentɔ maaw ni ye maa ma falen minnu bɛ banaba kɔnɔ na k'u dɛmɛ yaasa npogotigilakaw bɛ se cogo min na ka kalan kɛ fo ka taa se waati kuntalajan ma u ka kalan fana ka se ka kɔlɔsi Sikasokaw fɛ yen sɛnɛ daminɛ hukumu kɔnɔna na sɛnɛkɛla minnu bɔra Segu Sikaso ani San olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen donbolokɛriw ye nin kalo ye tile 8 sɛnɛminɛnw na u bɛ se cogo min na ka samiya baaraw kɛ ka ɲɛ min ye baara ninnu ye sa a minɛnw kɔni arrosoirs bɛ a la ale ni sɛnɛkɛminɛn wɛrɛw baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye IFDC ale kɔni nin d'u ma sa yaasa u ka dugukolo bɛ se k'u nafa cogo min na Payibakaw musaka bɔra olu kun sɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛfɛ sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na min ye dugukolo nafama ye ka se k'o fara sɔrɔ Kayikaw fɛ yen Jɛyawale sigira sen kan min ye Kayi dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in kurubakarili kɛra nin kalo tile 8 Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔ waleya in bɔra dugudenw yɔrɔ yaasa Kayi yɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sanuya cogo min Kayi yɛrɛ fana min ye yiriwali kuntalajan ye ani sanuya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na musow ka tɔn min bɛ yen n'o ye musow ka seko ye ale de kɔni ye baara in sigi sen kan ka Kayi bɛɛ lajɛlen don a ko hukumu kɔnɔna na Mayina merilakaw y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na u y'a mɛn ko cɛncɛn sɔngɔ yɛlɛla u fɛ yen nka olu bolo cɛncɛn sɔngɔ in a yɛlɛli a tɛ se ka kɛ fiyewu n'a ma sara merilakaw la meri mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ avril kalo tile 8 ko min ye nin waleya in kɔni ye olu tɛna se k'a to ten ka cɛncɛn bɔ 1000 na ka taa bila 2000 la ko kɔni ye ko ye ko min fana cɛ man ɲi kosɛbɛ u k'a lajɛ sa u k'a jigin hali n'o y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na sa u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ u la ko kɔni man ɲi kosɛbɛ cɛncɛn tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ u bolo k'a daminɛ 1000 ka taa bila 2000 la min ye o nana yɛrɛ sɔrɔ 6000 la pariko bɛn yɛrɛ falen fana o kɛra 10200 ye ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko gɛlɛnw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan merilakaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u k'a to 5000 la nin waati na yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na Senugaw fɛ yen Jibondo 3 o kurumokarila jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔnɔna na maa ma falen b'a tɔgɔ la sa n'o ye Ajibu Danbele n'an b'a wele ko Junior ale ye Jibondo 489 na 490 na 491 na Senugaw olu fɛ yen min ye Sulemanibugu ye Mɛdinɛkurakaw fɛ yen olu fana ye kelen sɔrɔ Mɛdinɛkura fɔlɔ ni filanan Mɛdinɛkura filanan ni sabanan Sulemanibugu olu fana ye dɔw sɔrɔ a ko la min ye baara in ye sa kɛkun ye yaasa jiko degun bɛ maa ma kan nin waati na u bɛ se to ka dɔ sɔrɔ cogo min na dugudenw tɔgɔ la sa min ye Kasimu Kamara ye ale ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin Awa Bagayogo fana ye foli ta ka ɲɛsin ji min sɔrɔlen filɛ nin ye a bɛna na olu mago ɲɛ Junior y'a yira sa ko ji dili tɛ gɛlɛya ye jamanakuntigi kɔni b'a ɲini u fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa ka se ka nin ji ninnu tɔbɔtɔ kosɛbɛ sabula Maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji ɲini bi ni minnu y'a sɔrɔ olu ka se k'a minɛ ka ɲɛ kalo tile 9 fana sigira 6nan kelen kɔnɔna na hali bi min ye ɲamakɔrɔkaw fɛ yen ale cité UNICEF fana olu fana ye Jibondo sɔrɔ 492 ani 493 o taara dilan olu fɛ yen i n'a fɔ fantaw fɛ sa bonyamasegin ta ninnu kɔni kɛra jamanakuntigi ye ji sɔrɔli la nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka miiriya na miiriya b'a to jamanadenw bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ k'u t'u sigiyɔrɔ la jiko o kana gɛlɛya u ma kabini san 2021 Général d'armée Asimi a ye nin kalikan ta bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka kalikasiɲɛ waati musaka mun bɛ yen n'o bɛ di ale ma n'o ye sifawari 150 ye k'a don fasodenw kungo la ka se ka mun ye maaw bɛ se ka baara kɛ lafiya la cogo min na wari a bɛ ka kɛ o de ye bi in na sa kalansow sera ka jɔ a la kɛnɛyasow sera ka jɔ a la min ye panow sera ka di yɔrɔ caman na wa halisa jamanakuntigi y'a yira sa ko jiko kɔni ɲina o ka sigi sen kan kosɛbɛ o de ye kurumokariliw bɛ sen na bi yɔrɔ caman na Motikaw fɛ yen DNCC bolofara min bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye citerne dɔ sɔrɔ citerne min kɔni sera Moti yɛrɛ dugu kɔnɔna na u y'a yira sa ko lakɔlɔsiliba b'a kan sabula maaw magoba de bɛ taji la bi Moti kɔnɔna na o la sa min ye feereli kɔni ye sa o ko bɛ la sigi sen kan nka hinɛ dugudenw fɛ u k'a to nin taji ninnu ka feere a kana taa kɛ ŋanamu-ŋanamu ye sasɔntigiw olu kɔni na lakɔlɔsi a baara kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw yala an ka duuru la an yɛrɛ ka jamana lasigiden min bɛ Gabɔnkaw fɛ yen n'o ye Nina Wallet Intalu ye ale ye Mali lasigiden ye a bɛ Gabɔnkaw fɛ yen nka Cameroun b'a ka yamaruya kɔnɔna na o la sa kunun ko a taara Camerounkaw fɛ yen poli bi yaasa cogoya min na a bɛ se ka taa a ka lasigiden sɛbɛn dɔ ma a bɛ se k'a lakodɔn sabula o kɛra jamanakuntigi kura ye nka kɛnɛ ka ɲi les jeunes bɛɛ la ni ale yɛrɛ ye Gabɔnkaw ka jamana ni jamana cɛ Camerounkaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ sɛbɛn ɲɛnabɔbaa ye o
o de nina walati bisimila min ye a ka lasigiden sɛbɛn k'o d'a ma kumaw ye tali kɛ Kameruni ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ mun sigira sen kan jamana fila bɛ se cogo min na ka baara kɛ jamanaw tɛ siran ɲɛnabɛ baara hukumu kɔnɔna na ale ni hakilinaba minnu yɛrɛ bɛ nina na foli ne ta ni jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka se ka o lase u ma a y'o baara fana kɛ wala n'an bɔra yen an bɛ taa Mamadu Konate kɔnɔna na kunun ko tun ye kɛnɛya tɔgɔla don ye hukumu kɔnɔna na sa minisiriw yɛrɛ welela sa k'u bila k'u bila u fila ni dɛbɛ la bɛɛ lajɛlen ɲɛna minisiriw nana yɛlɛ binkɛnɛ ka fala min ye kolo ɲɛnajɛ fini bɛ u bɛɛ lajɛlen la u yɛrɛ nana sa k'u ka turanturani kɛ u mana bɔ yen sa u ka se ka min ye exercice physique kɛ fala ye yaasa cogoya min na a bɛ se ka dɔn k'a fɔ bi farifoni bɛɛ lajɛlen kan k'o kɛ maa caman taara kɛnɛ kan minisiri Asaba Jalo n'o ye colonel major ye ale kun ka kɛnɛ sigilen don nka jɛɲɔgɔnw maa minnu ye minisiri min bɛ baara ko kunna tun bɛ yen minisiri min bɛ bolola baara ko fana kunna tun bɛ yen kiiri minisiri Mamudu Kasoge kunnafonidi minisiri n'o ye Alihamdu Agi Iliyani ye diinɛ ni bato minisiri n'o o ye docteur Amadu Kone ale fana tun bɛ kɛnɛ kan muso ani du ni denbaya minisiri fana tun bɛ yen ka taa fara min ye yiriwali kuntalajan minisiri ka fara ye ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sa binkɛnɛ sanfɛla la fanfare national bɛ k'a dasi cogo min minisiriw kɔni bilala sa k'u yɛrɛ ka éducation physique kɛ fala ye bon i jɔ parce que ministre de la justice tun bɛ kɛnɛ kan ye a kuma ma nɔgɔ ndɛ minisiriw kan ka sɔrɔ kɛ dɛ fala ye anw ye cogo min ko n'u ka dɔ fara u ka farikolo dɛ bon ne dɔgɔmuso b'a la nka ale kɛlen don k'a yɛrɛ maîtriser ale bɛ sport kɛ ko nin de kan ka kɛ misali ye bɛɛ bolo kɛnɛya sabatili farikolo la fala ye a kɛcogo ɲuman de ye nin ye kɛnɛ in ka ɲi maa minnu bɛ yen ni jabɛti b'olu la ni hypertension b'u la ale ni cancer ni bana wɛrɛw ni hépatite olu bɛɛ lajɛlen lajɛra fura bɛ se ka di minnu ma fura d'olu ma wa minnu fana kan ka lakɔlɔsi kɛnɛyako ta na sira fɛ olu lakɔlɔsili baaraw kɛ waleya in kɛkun ye o de ye yaasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sa min ye kɛnɛya ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamanadenw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min fala ye maa caman nana kɛnɛ in kan dɛ min ye mɔgɔ caman musolakaw ni denmisɛnw camanba de bɔra yaasa ka na nin kɛnɛ in ale ɲɛnamaya an bɛ dugawu kɛ sa san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na n'an bɔr'o la an bɛ taa Sabalibugukaw fɛ yen Sabalibugu polisiso o ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati in na o ye Nbarika Kamara ye n'o ye commissaire de police ye mars kalo tile 31 k'a daminɛ na sa olu tun bɛ wuli ka jɔ la u tɛgɛ dara siganama 2 kan minnu kɔni ye bingalikɛlaw ye wa u bɛ papiyew yɛlɛmaliw fana kɛ u bɛ se k'i ka minɛn bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a k'u ta ye ka taa n'a ye fu falaki nin baara in nana to sen na sa fo min ye maa 11 olu nana ka na yira commissariat la Nbarika n'i ma wuli zone dɔw b'an ka sigida la nin waati na u b'a fɛ ka an so ci nin ye a waati jan ye anw yɛrɛ kɔni tɛ ka foyi faamuya jagokɛlaw ka minɛnw de bɛ kuma yɛlɛma u ma min ye fɛɛrɛ min bɛ nin maa ninnu bolo o la sa commissaire ale y'a ye k'a fɔ ko nin ye ko kura ye maaninfin ka kewuya ka se ka se ka taa min ye adamadenw tɔgɔla sɛbɛnw u ka doniw n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen taatɔ yɛlɛma i yɛrɛ tɔgɔla jagokɛlaw nana yɛrɛ k'a fɔ sa olu kɔni yɛrɛ tɛ ka foyi faamuya nin ko in na sigana nana don n'u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o la sa min ye maaw ye u wulila ka taa n'a ye polisilakaw fɛ yen minɛn caman bɛ yen n'o ye grossistes ka minɛnw ye olu sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ sa a nana ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin ko in na nsow n'o han kofɔlenw u yɛrɛ tun ye waleya caman sigi sen kan n'u y'i gosi u bɛ tila tuguni k'i ka muso i ka wari fana u k'o kumaniya i ma hali banki siraw fɛ ka se ka taa a dɔw ta k'i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye minɛn sɛbɛnw ye a fɔ ma bordereau olu dilannen b'u u bolo versement kɛcogo ale ni minɛn caman b'u bolo bi subahana minɛn masiw fɛ mun b'a to sa u bɛ se ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ o la sa polisilakaw kɔni y'a yiri k'a fɔ sa u tun bɛ ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ nka jaja u bɛ whatsapp de sanfɛ whatsapp sanfɛ u bɛ gosili kɛ cogo min sɛbɛnkolo u b'olu dilan yen cogo min na wa min ye k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ olu ye fournisseur ye k'a sɔrɔ u tɛ fournisseur ye walima b'u yɛrɛ kɛ minɛn dɔw tigɛ k'a sɔrɔ u t'o minɛn tigi ye ka taa bankiw fana na sa ka don maaw n'u hakili n'u ɲɔgɔn cɛ o de y'a to sa tɛgɛ nana da u kan ni maa ninnu sa kɔni u ni minɛn caman baden minɛlen min ye polisilakaw ye olu m'a bila da girinda la koyi u ko ko waleyaw min bɛ tiɲɛna nin ko in senfɛ u ye maa minnu ŋanamu ka bin maa minnu kan ni nin fɛɛrɛ in ye a bɛ taa se fo sewawari miliyɔn 50 ma bamakɔ n'a laminiw la jagokɛlaw la wa o la fana a yira sa k'a fɔ maa fɔlɔ min minɛna ninnu na o ye BS ye ale si bɛ san 43 la AT o bɛ san 44 na u fila bɛɛ lajɛlen kɔni bilara ka taa kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan k'an ka hakili to an yɛrɛ la bi
sɛbɛnw bɛ sɛbɛn na fɛnw bɛ fɛn na an kana girin k'u dayɛlɛ an kana don groupe whatsapp la an tɛ minnu ɲɛdɔn an k'an janto an yɛrɛ la maaninfinw fɛɛrɛ bonyanen don bi subahana mansinw sira fɛ ale ni bɔlɔlɔ siraw fɛ commissaire n'o ye barika kamara ye a n'a ka cɛ dɔw ko k'olu ka wuli ka jɔ n'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye polisiw ɲɛmaa a ye laɲini min k'o fɛ n'o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Yusu Kone ka kɛ ni minisiri Dawudu ale ka dɛmɛ ye su ani tile lakana a bɛ se ka sabati cogo min na Sabalibugu polisisow ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u y'a jira fana k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira kɔni polisi ta o ye 101 ye n'i y'o gosi polisi nationale o y'ale ka numéro vert ye Kɔnpol Berete an b'a fɔ polisiw ka direction ba kɔnɔna na nin baara kɛcogo ɲuman na n'an bɔra ye Fala ye min ye seko ni dɔnko ye dɔnkɔnɔnakaw fɛ yen san 2000 ale ni 27 olu ka sogobɔ dɔ bɛ yen a bɛ kɛ san 60 o la sa yaasa ka se ka ɲɛnajɛ in labɛn n'o bɛna kɛ san wɛrɛ minisiri Mamu Dafe ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi seko ni dɔnko ale ni dɔngɔnɔw jinɛdɔngɔ maaw y'o baara kɛ o la sa min ye binɔgɔ wɔlɛkɛ min ye ale min ye jinɛdɔngɔ yɛrɛ secrétaire ye ale tun bɛ kɛnɛ kan in na fana sa Sanga min ye sigi n'o y'a tɔgɔ ye ale bɛ kɛ yɔrɔ min na san wɛrɛ sa o ye sigi min na kɛ Sanga ka minnu fɛ yen min ye bɔko 60 san 60 ye ko o ta ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na sa labɛnw kan ka kɛ cogo min baara kan ka kɛ cogo min minisiri so ni dɔngɔnɔw ka jɛkulu kan ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa nin kɛnɛba in n'a kan ka kɛ sigi sen kan sa k'a yira waleya in sa ko a kɔni san 1967 a kɛli laban kɛra o de la alors o y'a sɔrɔ an bɛ minɛ an b'an bamusow fɛ yen o y'a sɔrɔ an b'an bamusow fɛ yen Fala ye ɲɛnajɛ min bɛna kɛ dɔngɔnɔw fɛ yen san wɛrɛ Fala ye a bɛ kɛ san 60 a tɔgɔ ye ko sigi ale kɛnɛ ka ɲɛnajɛba de don wa min ye dɔngɔnɔnakaw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen jira n'a ye ka fɔ ko sigi a ɲɛnamayali baaraw kan ka kɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min 1967 o de kɛra kɛ laban ye wa min bɛna kɛ sen na sa o bɛna kɛ 2027 kɔnɔna na san 2027 o la sa minisiriso jɔyɔrɔ ye min ye a kan ka se ka min kɛ fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan ɲɛmaa minnu bɛ se ka ye kɛnɛ kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na sigi sen kan yaasa ka se ka ɲɛnajɛ in diya kosɛbɛ baabu ninnu ye tali kɛ o la n'an bɔra o la sa minisiri Mamu Dafe ye jɛrɛ wɛrɛ kɛ o bɛ tali kɛ ko Maya Hudu ani Mali Jaw ko k'olu sigi sen kan o la sa Mali Jaw ale ni Sidimanko ka se ka nin kura fiyɛ a la o baaraw de bɛ senna Mamu Dafe bolo maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ kan ka hakili jagabɔ kɛ nin fɛɛrɛ ninnu kan yaasa an ka jaw bɛ se ka kura ka se ka taa ɲɔgɔn dan baw la ka se ka feere ka tɔnɔ sɔrɔ a la bi an ka jamana kɔnɔ o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jɛkulu maaw a y'olu bisimila baara min b'u bolo cogoya min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la a y'o fana fɔ kɛnɛ in kan sa min ye CNSM maaw ye ka taa fara jɛkulu minnu bɛ bi na n'olu yɛrɛ bɛ jabɔ kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan min ye Mamu Dafe a y'a ɲini u fɛ sa u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan layidu minnu taara ani baara kan ka kɛ cogoya min na sa k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan wa min ye kɛnɛ in ye a kɛra kɛnɛ fana ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sifinnakaw fana bolo jako ta nasira la an ka jamana kɔnɔ ani ja bɛ se ka tɔnɔ don an ka jamana kɔnɔ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ Fala ye i bɛ Daba Tunkara dɔn dɛ Daba Tunkara radio Jɛka fɔ sisan Daba Tunkara y'a yira sa ko a ye dɔ kɛ radio Jɛka fɔ sigili baara la ten Fala ye ni Ala sɔnna ma a yɛrɛ tɔgɔla radio so n'o ye Manca FM ye 92 buruburu 9 ko a bɛna taa baara kɛ a bɛ gafe min tun bɛ jaka fɔ k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma na n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati ye Daba Tunkara bɛna t'o fana sigi o kɛnɛ kan ye don o don ni maa min b'a fɛ ka Daba Tunkara lamɛn i bɛ taa Manca FM kan Manca o ye a yɛrɛ fana ka musokɔrɔba tɔgɔ ye min ye Daba Tunkara ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Fala ye an bɛ dusukasi kɛnɛ kan min ye an kɔrɔkɛba n'a ka di n bɛ se k'a fɔ n burankɛ fana sabula Ala ye an burankɛ min ka kalifa minɛ a la n'o ye Abdulahamani Baba Wangara ye n'an b'a wele ko Wan desanburu kalo san 2025 kɔnɔna na a n'o de ye lycée kɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen Mamadu Ame Sise Gunnamuka don a y'a ka kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ Mali kɔnɔ yan Tɔnbukutu lycée ka na tɔ laban Bamakɔ yan yanni a ka taa diɲɛ fan tɔw fana fɛ kunnafonidila min don a yera an ka kɛlɛw caman na Fala ye Ame Sise maa min don a nisɔn ka di
kɔrɔbɔrɔ min don a bɛ bamanankan wɔrɔ ko tiga fala ye maaninfin adamaden k'i kanu ka k'i fɛ k'i dɛmɛ ka siraw d'i ma kunnafoni di sira fɛ a y'a k'an denmisɛnninw caman ye a ye bilasiralikanw di kalan fɛn fɛn tun bɛ kɛ anw na waati kunnafoni di kɔnɔna na san 1997 sanw fo kana se nin waati ninnu ma a bɛ wuli ka jɔ la wa kununko dɔrɔn a kun bɛ minisiri fɛ yen minisiri min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen kunnafonidilaw kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ mali kɔnɔ yan jɛrɛ min na n'o ye forum panafricain de la presse ye a kun b'o jɛkulu fana kɔnɔna na aki a ye baara kɛ yen a yɛrɛ ka kunnafonidi gafe n'o ye scorpion ye a y'o sigi sen kan ani maa min ka di kosɛbɛ sutu fara tiletu fara o ye Sadu Abulayi Yatara ye fana ye maison de la presse président kɛ ka tɛmɛ an bɛ yen ale ka nafa ye min ye kalanko ta nasira fɛ ka denmisɛnninw bilasira ka kalansen d'u kɔrɔ ka kalan sɛbɛnw ni gafew dilan min bɛ se ka fili se ka kunnafonidi yɛrɛ faamuya n'o ye sɛbɛnni ye k'a kɛ k'a ɲɛ o ye an bɛ ye a nisɔn ka di ani bɛɛ bɛ bɛn siko t'a la dɔgɔninko t'a la kɔrɔko t'a la ni a donna kulu o kulu la i b'a fɔ ko ale ni olu de ye sɛrɛ ye an bɛ dugawu don kɛ a ka ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min ala ko nɔgɔya n'an taa jɛmu ala ko nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ye k'an ta don kɔnɔ ni ye Mamani Ame Sise a ka janaja bɛ kɛ bi ni ala sɔnna a ma jumaseli waati o y'a yira sa k'a fɔ ko ni jumaseli kanu kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 waati a bɛ k'a yɛrɛ ka so hôpital Luxembourg o kɛrɛfɛla la bi jumadonyaba in na fala ye n'an bɔr'o la nɛgɛsoboli ma olu fana ye u ka Tour du Mali baaraw sigi sen kan Tour du Mali baaraw hukumu kɔnɔna na sa kunnafonidilaw olu welela komi ye Tour du Mali ye ale bɛna kɛ avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na Mali fan 14 kilomɛtiri 1600 o de bɛna boli k'a daminɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na Buguni Sikaso Segu min ye farikolo ɲɛnajɛ ye sa Sidi Bagayogo ni ale ye fédération de cyclisme ɲɛmaa ye ka taa se Abdul Kasim Ibrahim Fɔma ma kunnafoni Seko ni dɔnko farikolo ɲɛnajɛ ministre olu ye min sɔrɔ ka fɔ Keba Jalo ka kuma bara la an ka jɛ ka o lamɛn. Présentation des équipes min nalen an bɛna cérémonie dɔ organiser pour que ka o équipe présenter nɛgɛsoboli kanubaga bɛɛ lajɛlen na ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen na ani minnu fana nalen don an dɛmɛ a baara kɔnɔna la donc organisation an b'a a kan depuis wagati ministère kan ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ ministère y'o kɛ pour que baara nin bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na maintenant o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nin bɛ ka siɲɛ fɔlɔ ye maliyɛn ka nɛgɛsoboli commission jury n'o ye an ka arbitre ye k'a présider donc vraiment o ye ko belebeleba ye ko nin kɔnɔna la Lozeni Sanogo ale ye formation kɛ fɔ Union cycliste international la pour que a bɛ se ka kɛ commissaire UCI ye cogoya min na donc ɲinan a ka niveau bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka tour jury présider donc ni ala sɔnna a ma ale n'a a ka collège mɔgɔw commissaire tɔw u bɛna baara kɛ commissaire tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na en tout cas au niveau la donc o ye bɛ baara ɲɛtaga ko fɔ parce que an ka baara tɛ athlète dɔrɔn na bɛnni ye encadrement technique fana o ye an ka baara jɔyɔrɔba dɔ ye i b'a fɔ entraîneur kunda cogoya min na entraîneur b'an fɛ yan bi u ye fɛn kɛ fɔ pratiquement u tɔ tora niveau kelen pour que u ka niveau bɛɛ valider donc o fana b'a to coureur minnu bɛ na a bɛ ɲɛ u ma kosɛbɛ parce que olu ye a kalan papier kan u ye fɛn caman faamu u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara la donc partenaire an b'u fo a yɛrɛ y'a ɲina caman farala partenaire kan donc o b'a yira k'a fɔ ko tuuru bɛ ka taga ɲɛ. an ɲɛ b'a la événement ka ca cyclisme la o de laɲininen don an yɛrɛ fanfɛla la an bɛ k'o de ɲini an ka fédération na fédération caman b'o sira kan mais cyclisme tiɲɛ yɛrɛ la aw kan ka fo aw ka baara la parce que baara kɛra cogo o cogo tuma bɛɛ a bɛ na ni initiative dɔ ye tuma bɛɛ a bɛ na ni événement dɔ ye aw yɛrɛ b'a dɔn ko état tɛ se k'a bɛɛ financer mais aw yɛrɛ bɛ taa ka partenaires ɲini minnu bɛ se k'aw dɛmɛ ka se k'aw ka événement fɛnɛ kɛ état b'a ka partie kɛ mais a b'a dafa ni partenaires fɛnɛ ka appui ye donc vraiment aw kan ka fo o la kosɛbɛ k'aw encourager bon an ka laɲini yɛrɛ o de ye ka ni fédération ninnu hali bi fédération bɛɛ lajɛlen ka se ka continuer a la je sais que de plus en plus an bɛ ka professionnalisation fɔ hakili la de plus en plus n'an bɛ avancer o fɛnɛ la o fɛnɛ bɛ se ka na ni niyɔrɔba ye bi fédération ninnu kɔnɔna la an ka se ka avancer n ko n b'a fɔ cyclisme bi k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ k'a fɔ k'i bɛ nɛgɛso boli o dɔrɔn tɛ
valeur de b'a la hakilina dɔw de b'a kɔfɛ donc o bɛɛlu hakilinaw ni valeur minnu b'a la o de an bɛ fɛ o de ka don an ka denmisɛnninw ka dusukun na donc ne ko n b'a ɲini aw fɛ a ka hakili to a la n'a bɛ se ka journée porte ouverte organiser k'a yira mɔgɔw la cyclisme yɛrɛ ye min ye mɔgɔw bɛ se ka na ka kunnafoniw sɔrɔ a la k'a dɔn a bɛ kɛ cogo minnu na ka baaraw kɛ o kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ hakili la fɛnba ye an ka jamana kɔnɔna la o ni jeunes fanfɛla la parce que farikolo ɲɛnajɛ fɛnɛ kɛra de walasa jeunes ka se ka u fari bɔ ɲɔgɔn na mais u se ka dɔnniya sɔrɔ a la mais u ka se ka fɛnɛ ka sɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ a la parce que n'i ye sport daminɛ bi sport nafa bɛ sɔrɔ a la mais n'aw nafa sɔrɔ yɔrɔ an y'o de kuma fɔ o de y'an ka professionnalisation ninnu ye an ka hakili to olu la kosɛbɛ o bɛ dépend fédération na mais état fɛnɛ pɛrɛlen don k'aw accompagner o sira fɛ donc ka aw fo aw ka baara la k'aw ka partenaires fɛnɛ fo parce que partenaires bɛ na a bɛ état ka dɛmɛ de dafa kosɛbɛ parce que état n'i y'a jateminɛ bi fédération minnu bɛ ka accompagner a ka ca ni 37 fédération ye hali ni 54 fédération de bɛ yen minnu ka activité prioritaire bɛ yen k'an bɛ ka continuer k'olu appuyer a ka ca ni 37 ɲɔgɔnna ye 37 fédération bon n'a fɔra ko k'olu bɛɛ lajɛlen de bɛ u ka activités bɛɛ lajɛlen na a ka gɛlɛn état ma parce que budget limité len don mais k'a fɔ ko partenaires bɛ na minnu bɛ fédération dɛmɛ an bɛ partenaires encourager o la kosɛbɛ walasa u k'u cɛsiri a la parce que a b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri ka fédération de cyclisme accompagner surtout a bɛ baaraba minnu na. Fana ye ni ne bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kibaruyaw la n'Ala sɔnna a ma min ye kɔkan kibaruyaw ye an bɛna tila ka olu labɛn k'olu ci i ma yaasa i ka se k'o fara i boloda la bi ta an b'o jɔ yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ min ye brève ale kɛnɛ kan bi jumadonyaban in na n bɛ dugawu kɛ sa min ye Mamani Ame Sise Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ min ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen an b'a f'u ɲɛna sa ko an ka jɛ ka dugawu kɛ an ka forow bɛɛ ye maakɔrɔ taara u ma dɔgɔkun kelen bɔ an bɛ taara an si tɛ tulokun gɛlɛya sigila yan jabaru masa ka wele mana se maa ma i bɛ taa Ala k'an ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la